sabu yuman na ba San Pedro bolokle file de sera karamo sera yane deba fasi nyemin kibaro ya fi yedugono awo ngo tigati woro nyan ko fe ya bonya ko tara ya na ija afoko hawane hadama denguni keddo kitiya alimami mimi ngela ni ma fo tura on mandale to blok wo ci ta dola karamo ngwaje wo ci chamana ya yaguba dugure de imama ngame wo ci rala ni kene ndeka ya ngima karamo mewa ndina ma to ko finyina blede an ko to afo e karaye mande karamo sigate mina kutubu yu yere soro ya de ba fata fasika mutato amma buta makala ngo alimami yu yere soro ya utakuma amma buta makala keba ko kulela malila mini baro kofe gu kulela uka sadifa jama yana kone nyene kameto nye kona temena miniti duru ka konga mbugo do ka fali ka yele fali ka ndula ngolo ka tambura na ka hoteli usera de ba fati ka ya no ka ke gogoro do no dala udale ndia karamo ngomunu ngoku yeska ya fajiri kene uyu yere soro de ba fati ka ya no sindega ni ko laba ko ngata droit de réponse ke Facebook la ni ka danga dinya dabla ka bwanda la dewo droit memora tiga woro nyo ango afara ka cha e jole fle karamo jole fle ni ko tiete tamaro jimi kadi karamo ngu ko tiete ko tamaro jimi ngado ni dale mbala kiye simi iko manya mi tukomna neisi kelete woyote mimi bulo abi woro de kay tiga ko karamo do fori ko do refleni ira ki it ma flame bi flame kene karamo ngu bi anno nga ne demunumia ma dola ne bi jibula ko so krengere ne yana ne redde karamo woro moro mamunu mina kenenin kaya ya famu afana be enofe eni nyuana karamo ba nofe de ka donc est-ce que anfono kokorawa ayato anfono ni minu nganga kuma akolu donga bo mawla au kana loje kwa ba akara sunu be ka kuma na kwa maraj memen ga boyaj memen na ka kono keneka ba trawre ya fa ne redde ni ne karamo ako beri ka dimension do kelen kono akana minu donto do jardena akana olu takata no lu fo temple kono ko abita temple kono baroko lu ko ayo lu to ombole anno amu ko dama fo ite bara kadaka karawo mo haydara namo boddoni kono amina nga kele kapitanu black kele kono kasro ngo kasro hala an kele ke nyonga sherga ma do folo nin demisani marabali nunu nin demisani kodon bali nunu nye kurane kala nye fangele de fornyana itli do kana ma fangele de na lojeta kayira la tigera moro akano luta fabi olu ka moro ta yoroja ayo luta olu from kadaka kala lillahi kala rasulullah mandengono ba malikono fugari demi mana ni isiga nyekoro ngo danga demi mana ni isiga nyekoro yere dombali demi mana ni isigi kametu nyekoro ko kametu aw nyatugome ako silame ya dota silame ya bota boga frero na de kariyo ndani te kariyo na de kadaka aka nyedo na mogo de kametu mi mana kametu anyedo na mogo de kametu abisa yere kunfona yere karala Sherifu Usman madane dale fle Bamako Sherifu Usman madane haidara basi dande adale fle Bamako bangoni na jangne bugula ka tenena ako abika yere fa selimina abika yere fa wurdi mina abika yere fa hindu mina on Islam ya yi
anana min kɛ silamɛya ye n'o bɛ sɔrɔ silamɛya bolo anw de bɛ se k'o ɲininka a la o ɲininkali a ko seli tɛ silamɛya ye a ko jogo de don yɔrɔ jogo nin anw de bɛ se k'o ɲininka a la aw tɛ se k'o ɲininka a la komi ale ko seli tɛ silamɛya ye ne ko yan'a ka n'a jɔn dala yɛrɛba ɲɛfɔ la yan'a ka n'a jɔn dala ko n bɛ ka sɛ cogo dun n bɛ ka kanu cogo dun e b'an balo cogo dɔn wa est-ce que an k'i ma an bɛ baloko de baro la yan nɔ an ko dangadenya min nana an faso ci dɛ an b'o de kuma e kɔni mana da la k'i ka Alahu subhanahu wa ta'ala kumakan don an bɛ danaya wɛrɛ yiri fana na min b'o sasa kɔnɔ n ko est-ce que a yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ k'a ka kodɔn kɔrɔbayara de a denmisɛnninama ni a kɔrɔbalen ka dɔnni tun tɛ kelen wa a ma hawa ni hadamada ka sɔn o yɛrɛ wolodenw ka furu ɲɔgɔn ma kuranɛ Ala bolo wa a ma diɲɛ bɛɛ nɛni wa a ma bɛɛ kɛ maa nɔgɔlen wa olu denw de tun furu kɔfɛ a kɔrɔbayalen hakili kɔrɔbayalen a kɛlen ko ka kodɔn a mana k'o sariya ɲɔgɔn n'a yɛrɛ sɔnna ko kelen yɛlɛmana na kan anw tɛ ɲininka bilen min bɛ yɛlɛma min tɛ yɛlɛma an ko k'a bɛɛ de bɛ yɛlɛma wa bɛɛ de bɛ yɛlɛma a jajaw na ko a décision tɛ ta i tɛ wele a karamɔgɔ kɛnɛ kan i tɔgɔ taara i jamu taara i sigilen b'i ka du kɔnɔ i da balo cogo ye ni baara wɛrɛ ɲini i k'a kɛ nin sanga boro n'an karamɔgɔ a ka ku ta ka taa ka bɔ anw ta la n'a bɛ silamɛya tiɲɛ ɲini a ye taa Serefu Usumani minɛ a fɛ yen k'a ko seli tɛ ko mun don n'i sera a ma don o don n ko n'i sera a ma don o don i fa m'a f'i ye i karamɔgɔ m'a f'i ye k'i bɛ kuranɛ dɔn n'i ma se ka seli i sunna na farida bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a yira a la n'i ma se ka seli sunna na farida na Musa Jafu bɔ kuranɛ kɔnɔ k'a yira a la n'i ko hadisa n'a m'a f'i ye k'ale mɔkɛ donna silamɛya la k'a sɔrɔ hadisa yɛrɛ sɛbɛnbaga fɔlɔ ma fɔlɔ ko hadisa ko ɲɔgɔnna bila kolo kan fɔ ale karamɔgɔ o don de i b'i ka kuranɛ fara ɲɔgɔn kan télévision na devant Manden public k'i kun ni kala ta ka taa i ka so seli taara o Mamadu taara fo Ala ka so fo ka taa minɛ ɲɔgɔn da sodunkan na wolokan mɔkan na ka fɛn min d'a ma ka na Mamadu kana se dugu ma ka dɛsɛ k'o fɛn ɲɛfɔ ni fili donna Mamadu yɛrɛ taara an bɛ ɲininkali kɛ Jibirila taw la dɔrɔn ko k'u kun na kala ta ka tɛmɛ ka bɔ a ye minnu tɛ mɔgɔ bonya u k'a dɔn k'a fɔ ko u ka marabaliya kɛnɛ tɛ yan ye k'u ka marabaliya ko yan kɛnɛ mɔlɔ ka bɔ ko n'u bɛna k'u kana bɔ. Iyo ne b'aw ɲininka fɔlɔ sisan groupe nin sanfɛ aw yɛrɛ aw ye ordinateur de modification ou bien aw ye mɔgɔ yɛrɛ de min bɛ ka kuma ten